An balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli ni waleɲumandɔn bɛ ka ɲɛsin aw ma nin waati in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen bɛ aw ka jabaraniw kɔrɔ yasa aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ TV seri 2 bamanankan kunnafoniw na minnu bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛ kunkannaw na an b'a fɔ ɲɛna ko nin y'a kuma selen Laada do Mali silamɛw ka tɔnba ɲɛma n'o Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyidu Sherif Ousmane Madani Haidara a b'a kanu ni hijidenw segin wagati sera so ka da u kan ka t'u bilasira u ka denbaya la nin baara kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɛra a fɛ ɲinan tuguni a Seyidu Sherif Ousmane Madani Haidara jama caman farala kan ka taa Sikaso hijidenw bilasira an ka ɲininikɛla Amadu Jalo Lutu Sidibe Ibrahima Kulibali u ye min sɔrɔ ka bɔ Sikaso an ka jɛ ka ɲɛmadɔ fɛ Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyidu Sherif Ousmane Madani Haidara n'a taamaɲɔgɔnw bisimilala Sikaso dugu ma ɲɛmaw fɛ diinɛ ɲɛma laadala ɲɛma sigida ɲɛma jamana nɔnabila o kɛra sababu ye sigida ɲɛmayaso Monsieur le maire ka nɔnabila ka Zamzami yo ni a taamaɲɔgɔnw bisimila marabolo sabanan kɔnɔ président n'a ka délégation an b'a dɔn jɔrɔla min b'a la bi Mali kɔnɔ a jɔrɔla ka bon a ye bolofan ko wɛrɛ yira tuguni min ye démonstration de force ye k'a ka baara bila en tant que premier responsable de la religion islamique ka na an ka taamadenw bɛɛ sira maire ko o ye koba ye ko k'o foli ni o bonya kɔma sigi a ma ko a Haidara donc kuma janya kun tɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu kɛ Ala ka barika don silamɛya la an ka laɲini Ala k'a nɔgɔya ye ni ɲɔgɔnsɔrɔ min kɛra Sikaso kɔnɔ silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru minnu bɛ Sikaso u ye wale ɲumandɔn kɛ banni ye maaw bilali la sira tilennen kan n'o ye Ala ka sira ye an karamɔgɔ Haidara ka cɛsiri bonya kosɔn a ka ŋaniyaɲumanya bonya kosɔn ka ɲɛsin diɲɛ bɛɛ ma a ka layidutigiya bonya kosɔn an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an karamɔgɔ Haidara yɛrɛ sɔrɔ jɔyɔrɔ la lahara don n'a bɛɛ bɛ nege min nɔfɛ Ala k'o k'an ye a ka Muhamadu bonya kosɔn salala rasuli o kɔfɛ an bɛ nabaga in bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn y'an yɛrɛ sɔrɔ an ka kɛnɛ kan an bɛ min ye dɔrɔn an karamɔgɔ yeli a ka kanu min b'an dusukun na an bɛ min ye dɔrɔn ka bɔ kunun na ka se bi ma a ye dɔ de fara an ka limaniya kan ka dɔ fara an ka ɲɛsiranya kan n b'o fɔ mun na kunun n'i ye sanji in ye Ansaru ko tɛ dɛ an karamɔgɔ kanubaga o sanji mɔgɔw bugɔ cogo min na ka se yan o bɛ dɔ fara an ka karamɔgɔ kanu de kan wallahi billahi mais an b'a ɲini Ala fɛ Cheikh Sherif Ousmane Madani Haidara ko Ala ka sijan ani kɛnɛya ani labanko ɲuman d'a ma o kɔfɛ an b'a fɔ ko a n'a ka tagamabagaw k'u danse an bɛ an karamɔgɔ fo karamɔgɔ min ni a bɛɛ fɔra a ma a tilala k'a bɛɛ ku an b'a fo k'a yira a la ko an b'a kɔ bi an b'a kɔ sini baara min don fo a ka se a dan na de jɔyɔrɔ t'an na an bɛ dugawu de kɛ an karamɔgɔ ye an t'a fɔ ko Ala ka barika don a la ayi samaden ni barika wele o an bɛ min de fɔ a ye o de ye Ala ka sijan ni kɛnɛya k'a kalifa a ma a ma ko b'a la ka baara kɛ ka se yɔrɔ min na baara ka se ka se o yɔrɔ la ɲinan hijidenw kɛtɔ ka kuma ta u y'u sinsin agence de voyage Sherif la baarakɛlaw ka cɛsiribaw de ka Maka ani Madina minnu bila mɛ u ɲɛ ka se k'u ka hiji kɛ hiji dafalen ye u bolo u ye wale ɲumandɔn kɛ u ye u y'a yira k'a fɔ u m'u tɔsi to u ye hiji baaraw la baara kɛra n'an kɛcogo mun na an tɛ se ka lakali ka ban k'a daminɛ Sikaso yan formation kɛra yan ka taa se Bamakɔ ka taa se gidi mun dara an kan o ye baara kɛ a kɛcogo ɲuman de kan olu ka baara kɔfɛ mun de bɛ sisan an jɔyɔrɔba lo an bɛ dugawu ɲini an karamɔgɔ fɛ an taara baara min kɛ a baara in ka se ka to an bolo a kana tiɲɛ o kuma an b'a dɔn Ala bɛ sɔn fana an karamɔgɔ yɛrɛ kama a tɛ tiɲɛ o an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka wasa di an karamɔgɔ ma Ala ka n'a taga
nin ye laada ye min dimɛnen do Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma, Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma, silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Sayyada Sherif Usman Madani Haidara bolo ka hijidenw bilasira u taa yɔrɔw la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Sikasokaw. O de kosɔn silamɛtɔ minnu bɛ Sikaso kɔnɔ u ye bani wale ɲuman dɔn laada in dimɛni na a n'a yɛrɛ ye cɛsiribaw minnu kɛ silamɛya diinɛ dɛmɛni ni jamana jɔ la. Groupement des leaders spirituels musulmans bolofara min bɛ Sikaso ani an ka silama denmisɛnninw minnu bɛ lɔkɔli la olu ka tɔ u bɛɛ lajɛlen ye bani wale ɲuman dɔn. Hali bi an bɛ dugawu kɛ ka barikada kɛ Ala ka mɔgɔba in ye o min nana kɛ sababu ɲumanba ye Sikaso ma ka mɔgɔw ɲɛ yɛlɛ ka adamadenya dilan ka balimaya dilan ka sinjiw tugun ka diinɛ taabolo sira jira mɔgɔw la ka nɔgɔ siyɛn ka bɔ a sira kan ka goudron d'a kan ka d'an ma an bɛ dugawu k'a ye hali bi Ala ka si ni kɛnɛya d'an ma silamɛya jama in ta fanga Ala k'a d'an ma Ala k'a kɛnɛya d'an ma Ala k'a hakili ɲuman d'an ma Ala k'a nɔɔrɔ d'an ma a ka ɲi sababu ɲuman min ye jamana in yɛrɛ ma o yɛrɛ kama an bɛ dugawu fɛn o fɛn kɛ an bɛ dugawu fɛn o fɛn kɛ an yɛrɛ an bɛ seli fɛn o fɛn kɛ Ala bɛ k'a bɛɛ kɛ baraji k'a d'a yɛrɛ fana ma a kɛra sababu ye k'a to hakilisigi min bɛ yen bi n'o tɛ an tun tɛ n'o sɔrɔ Ala yɛrɛ b'a dɔn Ala b'a kalama ani silamɛ ɲumanw ye. Zamzami y'u kɛlen kɔfɛ ka foli ni wale ɲuman dɔ lase naba bɛɛ lajɛlen ma a ka kuma fanba bolila fɛn min ka silamɛya kɔrɔlen don silamɛya min ko hinɛ ni makari ani ɲɔgɔn dɛmɛ ni an ka Mali silamɛya jujɔnw bɛ o kan a ye walawalali caman kɛ o la min bɛ se ka to denmisɛnninw bɛ se k'o ta ka baara kɛ n'o ye. Bamakɔ ni Sikaso furanjɛrɔ a Sayyada Sherif Usman Madani Haidara jɔra dugu caman na sanji kɔrɔ Buguni b'o la Kuale Kumandu Ɲɛna ani Fanderela ni dugu ninnu bɛɛ lajɛlen y'a kanu a ka jɔ ka foli bila u la ka dugawu k'u ye. A kɛlen kɔ ka ijiden ninnu bilasira u ka denbayaw la Mali silamɛ ɲɛmɔgɔw ka tɔnba n'o ye Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɛwɔrɔ a Seyidu Sherif Usman Madani Haidara a nisɔndiyalen ye dakurunya 2 sɔrɔ an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. Diinɛ kun bɛ dingɛ min kɔnɔ o kun bɛna taa n'an ye maa faalaw ka dingɛ de kɔnɔ k'an denw dilan u k'u faw faga k'an denw dilan u ka bɔmu don u faw ka misiri kɔnɔ k'u faga Ala y'an bila ka na an sen da o kan maa o maa diɲɛna maa o maa n'i kɛra sababu ye ka silamɛ kelen di bɔ tuubi t'a la Ala ye alijinɛ haramu yi ma tuubi t'a la dɛ Abdulaye ibn Abbas ko a ko maa o maa kɛra sababu ye ka silamɛ kelen ni bɔ ko Ala ye alijinɛ haramu yi ma tuubi t'a la kuranɛ aya yɛrɛ de y'a fɔ Abdulaye ibn dɔw ko ni nimisara i bɛ segin ko Abdulaye ibn Abbas ko segin kɔ t'a la ko Ala ko segin kɔ t'a la ko wa segin kɔ t'a la u ye alimami Maliki ɲininka ko ni maa min y'i tugu k'a dabɔ a kama ka mɔgɔ ni bɔ ko alimami Maliki ma ko i bɛ se ka tuubiya alimami Maliki ko ale kɔni bɛ min fɔ maa o maa y'i tugu ka mɔgɔ ni bɔ ko i k'i ta kɛ jisuma min ye ko parce que foyi t'i ye jahanama kɔnɔ mana n bɛ fɛ k'a fɔ an y'an sen da nin kan o de kɛra dɔw bolo u k'u bi jamana ci de Ala k'u dɛsɛ o min ma se ka kɛ Ala u ye denmisɛnninw sara ni min bɛ sigarɛti min bɛ drogue min bɛ min u b'o ka wari d'a ma e ta i dara fa n'a ba nin o ye kojugu ye a ye mun tiɲɛ o ye o groupe ye o ye o groupe ye Ala de y'a seere ye an ka jama y'a seere ye anw ye mɔgɔ min sɔrɔ o ko ni bi kɛ a ka ca mɔgɔ 30 ye minnu nana karamɔgɔ karisa yɛrɛ de ye wari d'an ma ko an k'i neni bilahi an nana yafa ɲini n b'a fɔ taa ni yɛrɛ ye
ngo me hali bi ni bi dɔ sɔrɔ ta dɔ minɛ I ka dɔ fɔ hali bi ni bi dɔ sɔrɔ min yɛrɛ nana kɔsaja in na o ta kun ye ko 500 wallahi et puis a n'a kɔrɔkɛ de nana o mɔgɔ fila alhamdulillah o mɔgɔ fila de nana a n'a kɔrɔkɛ bon ne kuma n'u fɛ ne ko non k'u ka ni yɔrɔ tiɲɛ sisan ko ne yafara ne ye ɲɛsin ma kɔrɔ ko ale t'a la ko karamɔgɔ ne t'a la dɛ ne nana bila de n ko n denkɛ hali n'i b'a la foyi t'a la c'est n'i bolo don ka 500 bɔ k'o di ne ma k'u ye nin de d'ale ma n ko I ta bila I kun e ma foyi sɔrɔ nin kɔ I b'a fɔ ka dɔɔni fara nin kan fanga ni jɛkulu Rassemblement pour le Mali bakurubala RPM a ka bolofara minnu bɛ Bamako marabolo kɔnɔna na n'an b'u wele ko fédération ani section u farala ɲɔgɔn kan sibirido utukalo tile 24 saba 2019 Centre international de conférence de Bamako la k'u ka lajɛrɛba kɛ min bɛ tali kɛ sigikafɔ minnu bolodalen bɛ an ka jamana kɔnɔna na waati nataw la yaasa u bɛ se ka ɲɛfɔli k'o kan u ka tɔndenw ye cogo min na lajɛrɛ in kɛra sababu ye tɔn a denw ka fara a kanubagaw n'a lafasabagaw ka bɔ Bamako fan bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛɛ kana fara ɲɔgɔn kan ka kɛ nin baara kɛrɛnkɛrɛn seere an ka ɲininikɛla Kajatumba ye a n'a ka jatala Ibrahima Kulibali nka a bɛ lakali Fatumata Yaya Kane fɛ an ka ɲɛmada ka sɔrɔ olu fɛ. bɛɛ ni sigi ka fɔ jamanadenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ni u k'a ma ko accord politique de gouvernance ka se dialogue politique ma nin dakun fila de kɛra fɛn ye min ni lajɛrɛba in baabusenw bolila o kan ni o ye fanga ni jɛkulu RPM ka fédération ka lajɛrɛba ta ko fɔlɔ ye Bamako tɔgɔ la min ni o kɛra sababu ye ka RPM jɛkulu tɔnbolofaraw lajɛrɛ ka sanga ni Mali jamana lahala cogoyaw ye ni o bɛ gɛlɛyaw ko fɔ ni lajɛrɛba in sigira de walasa ka tɔndenw ka se jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma k'u ladɔnniya ani ka famiyaliw kɛ président Ibrahim Boubacar Keita ka laɲiniw kan hakilina mun banna n'a y'a jate minɛ a mɛnna Mali bɛ gɛlɛya kɔnɔ gɛlɛya mun b'a la sécurité gɛlɛyaw b'a la mɔgɔw ka fɛn ɲiniw crise sociale grève ni fɛnw o gɛlɛyaw b'a la olu de nana fara ɲɔgɔn kan ka caya gouvernement kura sigilen fo k'a ye k'a fɔ mɔgɔw yɛrɛ siranna jamana yɛrɛ sigi cogo ɲɛ président de nana hakili ɲuman sɔrɔ k'a ye k'a fɔ nin ko bɛ cogo min sisan il faut k'an bɛɛ ka sigi an ka kuma an bɛ sigi ka kuma an bɛna papier k'an ni ɲɔgɔn cɛ sigi ka kuma kɔnɔna la bɛɛ b'i hakilila di bɛɛ b'i ka gɛlɛya di ni bɛɛ y'i ka gɛlɛya di an bɛ jɛ k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ ko bɛ dilan cogo di ni bɛɛ y'i ka dilan cogo fɔ n'an bɛnn'o kan o tuma na an bɛ sɔrɔ ka taa sira kelen fɛ ka se ka Mali taabolo wɛrɛ kan parce que a bɛ bolo mun kan diɲɛ bɛɛ nana an dɛmɛ a ma se ka dilan an yɛrɛ ka wuli sa an ka dɔ kɛ an b'o ko de la bi donc an y'a daminɛ ka an yɛrɛ ka parti mɔgɔw k'u wele président ye initiative mun ta k'a essayer k'a ɲɛf'u ye ka u sensibiliser olu yɛrɛ fana u ka wuli k'u jɔ u kana da u ka lamini ma dɛ u fana ka se maliyɛn tɔw ma maliyɛn tɔw fɛn fɛn bɛ yen n'olu ma faamuyali k'a ko la ka taa ɲɛf'u ye bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka président dɛmɛ an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ an b'o de baara la bi ni lajɛrɛba in min ni a kɛra nimisiwasa ye kɛnɛ yɛrɛ sigibagaw bolo weleda kɛra ka ɲɛsin maliyɛnden cɛman ni a musoman bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye cogo min na Mali jamana bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔ RPM ɲɛmaw ka kumaw y'a yira k'a fɔ ko sigi in nafa bonyana kosɛbɛ wa a kɛra kɛnɛ fana min ni hakilina caman taara Mali jamana yɛrɛ lafiya siraw kan fédération ka conférence fɔlɔ de ye bi donc a bɛnna se ma u ye thème minnu k'a la n'i y'a ye sisan l'accord politique de gouvernance et puis le dialogue au flaquer au thème parce que ce sont les thèmes d'actualité le Boukalama k'a fɔ ko jamana kuntigi a ye fɛɛrɛ bɛɛ siri pour que jamanadenw bɛ se ka don da kelen fɛ cogo min na an ka se ka jamana yɛrɛ baara kɛ ka élection kɛ ka an ka constitution révisée parce que fɛn caman bɛ yen minnu fana kan ka kɛ o kɔnɔna la mɔgɔ wɛrɛw sigilen bɛ yen triumvirat mɔgɔw bɛ yen olu fana ka baaraw bɛ sen na déjà u y'o fɛn fɔlɔ bɔ déjà u bɛna nin bɛɛ lajɛlen de fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ baara min bɛ se ka kɛ an bɛ se ka taa sira min fɛ pour que an bɛ se ka vraiment jamana in bɔ nin tɔɔrɔ in kɔnɔ.
an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin lajɛrɛba in RPM Fédération tɔgɔ la Bamakɔ ni o tako fɔlɔ ye nin ye a bɛ don RPM ka congrès national ɲɛbila baaraw fana kɔnɔna na ni o bolodalen don ka san kuncɛli wagatiw ma kɔnɔ. Ali bi an bɛ to politiki binakun kan fanga ni jɛkulu ASMA CFP ale fana ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ta ko ɲɛsin hakili jagabɔ ma baaraba minnu bolodalen bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ waati nataw la n'an b'a wele ko accord politique inclusive n'a bɛna boloda an ka jamana kɔnɔna na waati nataw la u ka sigiliba in kɛra sabu ye maaba caman ka bɔ kɛnɛ kɔnɔna na ka na hakili jagabɔ in kana kɛ a sira ye min kɛra sibiridon utukalo tile 24 san 2019 a kɛra Bamakɔ dunanjigi soba Radisson bulu la Bamakɔ sigida naninana an ka ɲinikɛla Mahamadu Ben Shirif Sumano ana ka jatala an ka jɛ ka ɲɛmadu ka sɔrɔ lo fɛ. Ni hakili jagabɔ kɛnɛ mun sigira fanga ɲini jɛkulu ASMA CFP fɛ a tun bɛ tali kɛ dakun 3 de kan. Yɛlɛma mun donna an ka fangabɔdaw la ani mara cɛbɔli ko kuma mun bɛ senna ani binganikɛla cɛjugu kalen don ka wale mun ta ka ɲɛsin farafinna ma. Hakili jagabɔ kɛnɛ in tun bɛ tali kɛ ni dakun 3 de kan. Ni hakilina 3 mun ni fanga ɲini jɛkulu ASMA CFP y'a ta ka baroda sigi a kan. A ɲɛfɔra maaw fɛ maa minnu ka dɔnta kawuriyalen don ni hakilina ninnu kan. An ka bi tile kelen baro an y'a sigi kun min na o ye hakili jagabɔ min bɛ ka labɛn Mali kɔnɔ n'u b'a fɔ ma dialogue politique inclusif Mali bɛɛ lajɛlen maliden bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ pour que an ka jɛ ka bɛn ko la jamana bɛ gɛlɛya min na an k'o bɔ a la an ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka hakili jagabɔ kɛ taabolo dɔw kan minnu bɛ se ka minnu bɛna o baara in kɛ minnu bɛ se ka dɛmɛ ka hakili jagabɔ in bɛ se ka kɛ ko ɲɛnama ye cogoya min na a bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye cogo min na pour que ka Mali ta ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔ. Fanga ɲini jɛkulu ASMA CFP maa ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ walasa bɛn ani kelenya ka se ka sabati an ka jamana kɔnɔ fo maliden bɛɛ lajɛlen kelen-kelen de ka sigi ka fɔ kɛ bɛn tɛ se ka taa sigi ka fɔ mun kɔ o hakilina de y'olu bila ka nin lasigi in kɛ. Effectivement an ye dakun 3 ta dakun ka ca mais an ye 3 de t'a la o 3 in hakilila o bɛ se ka se yɔrɔ caman ma an ye dakun fɔlɔ min ta a bɛ fɔ ma réforme institutionnelle o ye jamana kɔnɔ fangabolo minnu bɛ yɛlɛma minnu bɛ se ka don o la a b'an dɔn sisan k'a fɔ fangabolo min bɛ yen o ye fangabolo 8 de ye n'a fɔlɔ-fɔlɔ ye président de la république ye donc an hakili jagabɔw la an bɛ se k'a lajɛ yɛlɛma minnu bɛ se ka don olu la pour que jamanadenw bɛ lafiya parce que fangako de ye lafiya ye fɛn min b'a to gɛlɛya bɛ nɔgɔya an y'a o baliya da fɔlɔ ta bon da filanan o ye fɛn min ye o ye fanga segiso min fɔra n'a bɛ fɔ a ma décentralisation régionalisation an ye hakili jagabɔ fana k'a kan an ye mɔgɔ wele mɔgɔ min b'a baara dɔn kosɛbɛ n'o ye Ousmane Sy ye a kana an walanwala o baara la pour que an bɛ se ka tataw ta o la min bɛ se ka kɛ sababu ye ɲɔgɔn ye min bolodalen don jamana kɔnɔ pour que jamanaden bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ pour que an bɛ se ka hakilinaw sɔrɔ jamana bɛ mara cogoya min na parce que mara o ye fɛn na gɛlɛman de ye ni marako ɲuman ma sɔrɔ mɔgɔw tɛ lafiya o ye a filanan ye a sabanan ye mun ye o ye bɛɛ b'a dɔn gɛlɛya min man kan sisan kɔrɔyan fan fɛ o kɔrɔyan filanan an b'a fɔ ma ko les enjeux stratégiques en fait des problèmes des enjeux du Sahel gɛlɛya min man kan Sahel yan fan fɛ a b'a dɔn k'a fɔ djihadistes ni terroristes ni fɛnw de bɛ yen mais o ko in na ko caman wɛrɛ b'a la bolo wɛrɛw b'a la mɔgɔw sɔminen tɛ bolo minnu na donc u bɛ fana fɔ mɔgɔw k'u si dɔn parce que mɔgɔ caman bɛ kuma jamana ko kan u t'a dɔn gɛlɛya min bɛ yen gɛlɛya min man kan donc vraiment an ye nin da fila ta pour que ka jama wele mɔgɔ kelen hakili kelen mɔgɔ fila hakili fila an ka jɛ ka hakili fara ɲɔgɔn kan an bɛ se ka hakilina minnu di n'an ye baara minnu kɛ an bɛ jɛ k'o kɛ papier mɔgɔ minnu bɛ ka lajɛ ɲɛ organiser Mali kɔnɔ k'an ka an bɛ se ka min d'u ma an ka contribution k'o k'an ka contribution ye dialogue inclusif la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ fanga ɲini jɛkulu ASMA CFP ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaa kelen don ka hakilina mun ta ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ba kan ni u ko a ma dialogue politique inclusif k'olu bɛ ye a kɛnɛ kan.
Sena BFO ale ye warbon barakɛlaw ka lafasalikulu ye a ye a ka sigiliba kɛ min kɛra sibirido utukalo tile 24 san 2019 a kɛra Amdalayi ACI la ka fɔ jiginɛ soba kɔnɔna na. Lajɛrɛ in kun tun tɛ dɔwɛrɛ yaasa k'u ka maa ɲɛma o sugantili baaraw bɛ se ka boloda u fɛ cogo min na maaba caman yera kɛnɛ kɔnɔna na yaasa kana kɛ baara in sirɛ. Maretu Jalo ani Dramani Male Shirifila Jabarani So tɔgɔ la an ka jɛ ka ɲɛmadu ka sɔrɔ olu fɛ. Bankiw ka lafasali jɛkulu n'o ye Sinabefu ye a y'a ka ni lajɛrɛ in sigi sen kan walasa ka section SFD sigi n'o ye a damana jɛkulu ye lafasali tɔn kɔnɔna la. A ye lafasali jɛkulu fara ɲɔgɔn kan ni ka jɛ ka nin baara in kɛ. An bɛ ka bureau dɔ de sigi pour que aw ka faamu syndicalisme kɔnɔ an b'a fɔ cogo min pyramide de don a bɛ daminɛ sanfɛ ka jigin. Sanfɛla o y'an ka centrale n'o ye INTM o y'an ka jɛkuluba ye ni INTM bɔra yen syndicats nationaux bɛ na ani union régionale bon ni syndicats nationaux bɔra yen section bɛ na ni section bɔra yen comité bɛ na maintenant Sinabef la n'o ye syndicat mun bɛ INTM na a bɛ niveau mun na bi bi in na section t'a la. O da kan ko bon an bɛna section bila sen kan jɔ u sen kan o section ye banquiw ka section ani microfinancew ka section ani assurancew ka section ani commercew ka section donc bi section mun bɛna jɔ sen kan o ye microfinancew ka section ye microfinance n'o ye kafo KSC sɔrɔ yiriwaso ani kondo jigima u bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan PLI olu bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan a bɛ fɔ olu de ma ko établissement financier décentralisé an bɛ n'olu de ka section an bɛ n'o de bila sen kan. Mali baarakɛlaw ka lafasali tɔn jɛkuluba o y'a ka ciden bila kana kɛlɛ kan ka baara ninnu seereya. Bidon ye ɲɛtaga dɔ ye microfinance bolo parce que an ka baarakɛlaw u y'u labɛn u kɛlen ka syndicat misɛnninw sigi baarakɛyɔrɔ bɛɛ la k'u bɛna syndicat ba sigi institution de microfinance bɛɛ la pour que microfinance baarakɛlaw u bɛ se k'u ka laɲiniw sabati cogo min u bɛ se k'u ka intérêtw défend cogo min u bɛ se ka baarakɛyɔrɔw yɛrɛ dɛmɛ baarakɛyɔrɔw bɛ se ka taa ɲɛ cogo min donc o de réunion bɛ yen bi ka bureau kura bila en place min bɛna o baaraw kɛ. Nundo baara ninnu kɔfɛ u jɛra ka section SFD secrétaire général sugandi. Association de bienfaisance ale ye a ka baaraw kuncɛliw boloda min kɛra dimanche don utukalo tile 25 san 2019 centre islamique d'Amdalayi la Bamako kaw fɛ yen nɔ tile fila kɔnɔna na ni jamajɛkulu u sigira ka hakili jagabɔ kɛ u ka tɔn boloda cogo ɲɛta minnu kan ka sabati a kɔnɔna na ani modification minnu kan ka kɛ u ka gafe sɛbɛnw na u da sera ninnu bɛɛ lajɛlen ma. An ka ɲininikɛla Maretu Jalo n'a ka jatala Sedu Ɲare u ye min sɔrɔ an ka jɛ ka ɲɛma fɛ. Silamɛ jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko association de la bienfaisance et la droiture en islam au Mali ale y'a ka lajɛba sabanan baaraw kuncɛ yɛlɛmani min yɛrɛ donna association taabolo la fo ka taa se bureau kura sigili ma o de kɛra ni lajɛba sabanan baaraw ye. Congrès bɛ boli lahalaya min na o ye mandat min tɛmɛna ko baaraw kuncɛ ka fɛnw kuraw fana dayɛlɛ ka walandaw kura fana dayɛlɛ pour que an ka se ka ɲɛsin baara kuraw ma pour que silamɛya ka taa ɲɛ pour que jamana ka lafiya sɔrɔ. Bon yɛlɛmaliba ma dɔ statut ni règlement intérieur la yɛlɛmali fitinin min donna la a dɔ ye fɔlɔfɔlɔ statut ni règlement intérieur congrès waati la san 5 don mais ɲina an ye yɛlɛmali fitinin dɔ la pour que ka se san 7 la o ye lahalaya kelen na. Bon lahalaya filanan fana kalan sira fɛ komi kalan n'o ye duguma kalan ani madrasa kalan a bɛɛ lajɛlen tun bɛ poste kelen na. Bon sisan an y'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na ka duguma kalan kɛ poste spécialement ka madrasa so fana kɛ poste spécialement. Bon olu ye danaya kura ta ka di ma tuguni ka dan ka tuguni. Bon miiriya min bɛ n fɛ ani hakilina min bɛ n fɛ toujours silamɛya in a ka se ka faamu kunfiya a ka se ka kɛlɛ
bo lafiya ka se ka do jamana kono jamanadenw ka se ka do da kelen na ka bɔ da kelen bon an ye baara damadama boloda do sera ka kɛ san tɛmɛnɛ komi association bienfaisance do islamique do bon donc kɔnɔna laɲini min b'a la o laɲini lahaliya fan fɛ baaraw toujours programme a bɛ tɛmɛ o laɲiniw sira fɛ i n'a fɔ ka kunfiya kɛlɛ o kɔnɔna an ye kalanso caman jɔ bon mandat tɛmɛnen 2014 ka na sisan an ye kalanso 14 jɔ jamana kɔnɔ bon tuguni ka misiriw 94 jɔ bon ka fara ka yatimidenw dɛmɛ ka fantanw dɛmɛ jamana bɛ lahaliya min na sisan réfugiés minnu bɔra u ka duguw la ka dɛmɛ don labɛn ka ɲɛ s'u ma sunkalo waati la an bɛ to ka suntigɛw labɛn bon ka lahiyaw fana labɛn o n'a ɲɔgɔn na ka ɲɛsin silamɛdenw ani fantanw ma. Abedim ale sigila sen kan Mali kɔnɔ san 2002 a ka baara ye ka kunfinya kɛlɛ ni ka silamɛw fara ɲɔgɔn kan. O fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw na minnu bɛna lase karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ. Kalo 18 kɛlen kɔfɛ ɲɔgɔn zamanzamaw la Kiribulon kɔnɔ Burkina Faso jamana kɔnɔ ka fɔ jaso kunkan min ma sera sɔrɔ ka ɲɛsin furanjɛrɔ fanga mɔ san 2015 septembre kalo la kɛnɛ bɛna di kiri ɲɛmaw de bolo sa ntɛnɛ uti kalo tile 26 in ɲininkali ka tɛngu walasa ka se ka dɔn min fɔra min mɔ ka fɔ o y'o kɛ ani minɛli ka kan walikɛla ni minɛni man kan n'a ni minɛni ka kan fana hakɛ min fɔlen don ka fɔ o bere ka da kun yala n'o fɛnɛ bere dali ka kan wa nɔgɔya dɔw kan ka kɛ wa olu bɛɛ lajɛlen de bi ɲɔ sɔrɔ nin kɛnɛ in ka Kiribulon kɔnɔ sa. Blaise Compaoré ka lakana jakulu kɛrɛnkɛrɛnnen régiment de sécurité présidentielle RSP ɲɛmaa kɔrɔ général Gilbert Diendéré ani général Djibril Bassolé olu ka lapasabaw ka taa se maa minnu njogina kisɛ fɛ walikelen maa minnu bɔnɛna u nina kisɛ fɛ olu fɛnɛ ka lapasabaw bɛɛ lajɛlen ta lamɛnɛ kɔ jateminɛ bi kɛ fɔlenw ni ɲɔgɔn cɛ sa ka kiiri jatigɛ cogo ɲini. Maître Olivier Yelkuni ni ale ye maa minɛnenw ka lapasaba dɔ ye a ko nin kɛnɛ in de bɛna ko tiɲɛna ngalo bɔ ɲɔgɔn na. Maître Guy RVK ni ale ma fa ale nga lapasaba ye ale y'a yira k'a fɔ kiiri in sigira sen kan a diyara ale ye a tɔ ye kiiri ɲɛmaw de ka tiɲɛ de fɔ fɛn min bɔra kɛnɛ kan ka na n'a daliluw ye ko kiiri ɲɛmaw kan ka minɛni kɛ o de ma k'u ka kiiri jaabi laban bɔ ka bi maa minɛnenw ka lapasaba dɔ fana ko Zaliyatu Awoba ale ko a hakilina tigɛlen don k'a fɔ kiiri ɲɛmaw tɛna se ka fɛn fɔ min bɛ olu ka maa lapasataw jaaki barisabu ka da ka jamana tɔgɔlama min kun bɛ Kiribulon kɔnɔ n'o ye procureur ye a ye fɛn fɛn fɔ k'o kɛ ale ka maaw jaaki yɔrɔ ye ko a ma na ni danganiyaw ye i n'a fɔ seerew minnu b'a jira k'a fɔ u kɛra ko mugu min dira furanjɔrɔ k'a fɔ jasotɔ k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko kisɛ ninnu ye ale ka maa lapasataw ka maaw ka kisɛ tilen de ye n'u k'a ma ko expertise balistique k'o danganiya kelen ma sɔrɔ jamana tɔgɔ la kiiri ɲɛmaa bolo Kiribulon kɔnɔ lapasaba wɛrɛ bɛ yen ko Hermani Yameogo o fɛnɛ bɛ ka maa minɛnenw lapasa o ko kiiri in kɔni kun bɛ ka boli politiki nasara kɛlɛw de kan n'o tɛ ko kiiri in ma dabɔ tiɲɛ fɔli kama. Emmanuel Macron ani Allemagne jamana ɲɛmaamuso Angela Merkel diɲɛ seleke naani dankɔrɔba 7 ka kɛnɛ kan ni farafina jamana dɔw welelen kun don u y'a yira k'a fɔ dɛmɛ kan ka ɲɛsin farafina cɛcɛ kana jamanaw mɔ n'o ye jamana 5 ye Mali, Mauritanie, Niger, Burkina ani Tchad ko nka ko a man ka da o jamana 5 mɔ ko in kan ka walankata ka se u danjɛ bɔ ɲɔgɔn jamana kelen dɔw mɔ nin ye ko kura ye kɔrɔ Emmanuel Macron b'a fɛ min ka kɛ Emmanuel Macron ka faamu na bamanjiya wale in tɛ farafina cɛcɛ kana jamana dama kunga jamana minnu ye tukɔrɔ jamanaw ye olu dɔw bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ o mana jamanaw minnu bɛ i n'a fɔ Senegal, Côte d'Ivoire, Ghana olu dɔw ka fara cɛcɛ kana jamana 5 ka hali bi nafolo ka bila u ka bolo kan Emmanuel Macron fura dama a ka wulikajɔ bɛnbɛn ka se ka kɛlɛbolo min bɔlen don G5 Sahel tɔgɔ la a labara nafolo ka se ka sɔrɔ o de bɛ ka ɲini ka dɛsɛ kolokoto setigi jamana caman gɛmɛ k'i tɔ to a ko la kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna Amérique jamana ko in bɛna walankata ka se nin jamana kofɔlen ninnu ma cogo di baara bɛna kɛ cogo di o si ma fɔ kɛnɛ in kan nka maa minnu zɔmi ka ja olu y'a yira k'a fɔ yanni sa ka kunjɛ Faransi ni Allemagne kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔn kunbɛ dɔ la min senfɛ u bɛn'u da don ko la k'a sɛbɛkɔrɔ walawala o tɛmɛnen kɔfɛ farafina tile bi yanfa jamana 15 jɛtɔ communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO o fɛnɛ ka ɲɔgɔn kunbɛ dɔ bi kɛ Burkina Faso la Ouaga min senfɛ o farafinama ɲɛmɔgɔw fɛnɛ bɛna lajɛ k'u da don a kɛcogow la a bɛ waatinin bɔ Kɔnɔwarikaw ka jamana ɲɛmaa Alassane Dramane Ouattara ka laɲini don ko G5 Sahel ko man ka da o mɔ G5 Sahel ka walankata
ta ka se farafina tile bi yanfa jamana caman mɔ fɔ ka taa se farafina camancɛ yanfa jamana caman mɔ i n'a fɔ Cameroun ninnu ɲɔgɔnnaw. Rockmar Christian Kabore min kun bɛ ka kuma G5 Sahel jamana 5 tɔgɔ la a y'a ɲini diɲɛ seleke naani setigi jamanaw fɛ u ka fɛɛrɛ ɲini Libi Manga la hali bi baw Libi Manga de ye ɲuɲu ni ɲaɲa wuli anw dala yan. Tunisie mami minena Nabil Karoui waritigi bain ni siga kele do ala k'a fɔ a bɛ sɔn ka kɛ ministre ɲɛma Youssef Chahedi ɲɛkɔrɔndɔ taba ye ni jamana kuntigi sigi kalata kɛra kɛ fɛn ye a ka parti ye kun ka bɔ k'a jira k'a fɔ ministre ɲɛma Youssef Chahedi ni a jɛɲɔgɔnw de ka bɛnbɛnbɛn don fanga kɔnɔ ka se ka maa dɔ dalakuru maa min senɔ ma na to ka caya bɛɛ olu bi sen bɔ jamana ɲɛmaya sɔrɔli la mankan bɛ ka bi ka wuli Tunisie jamana kɔnɔ. Nabil Karoui maa minɛnen a ka fanga ɲini dɔ maa ɲɛma dɔ ko Iyada Elloumi o ko kuma in de munumunu olu b'o sin maa min mɔ ministre ɲɛma Youssef Chahedi do o de ye olu ka maa ɲɛma minɛ ko nka k'a ka dɔn k'a fɔ k'a ye baara ɲumanba kɛ ko hala da nin minɛni mɔ k'o de bɛ dɔ fara a ka dawula kan ko kumana ko Youssef Chahedi n'a jɛɲɔgɔnw k'a dɔn k'a fɔ olu sen bɛ ye kalata in na. Nabil Karoui minɛnen a n'a bilalen yɛrɛ mankutu n'o kɛ wa tako kelen ye jamana kuntigi sigi kalata k'a na kɛ jamana ɲɛma ye o se bɛ ko tako filanan na yiro fanga ɲinindɔ min kɛ bɛ ka silamɛya diinɛ birifini biri a yɛrɛ ka ko Ennahda o ɲɛmaaba ni o ye Rachida Ghannouchi ye o fana ye kuma ta k'a jira k'a fɔ ale ma nisɔndiya ni Nabil Karoui minɛni ye k'a fɔ dɔ y'i kamɔ k'a bɛ jamana ɲɛmaaya ɲini o ka minɛ k'o datugu ko hali n'a kɛn bɛ ka fɛn kɛ ko nin d'o kuma ye. Ministre min ɲɛsinnen don kiiriko ma Tunisie n'o ye Karim Jamousi ye ko Gwane ale ko a bɛ a ɲini minisiriso bolofara dɔ fɛ a ka sɛgɛsɛgɛli kɛ Nabil Karoui minɛcogo kunkan n'o y'a sɔrɔla ko in kɛra tiɲɛ kan. Tunisie jamana kɔnɔ kiiritigɛlaw ka jɛkuluba min bɛ yen olu fana k'u bɛ wele bila ka ɲɛsin Cour d'appel procureur général ma n'o ye jamana tɔgɔla kiiri ɲɛmaa ye a ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye Nabil Karoui minɛcogo la wa kow taabolo fana bɛɛ lajɛlen ka ɲɛfɔ maaw ye walasa ka se ka dɔn k'a fɔ ko bɛ ka taa tiɲɛ kan. Congo Kinshasa jamana kɔnɔ gouvernement kura sera ka sigi sen kan sa ministriw bɛɛ lajɛlen dɔnna. Ministre ɲɛma Sylvestre Ilunga Ilukamba sɔgɔmada joonani fɛ a sera ka ministriw tɔgɔw bɛɛ di kalo 3 a kɛlen kɔfɛ ministre ɲɛma ye jamana ɲɛma yɛrɛ sigilen jamana ɲɛmaya la kalo 7 kɔfɛ n'o ye Félix Tshisekedi ye. Sigikafɔ minnu kun bɛ senna fan filaw ni ɲɔgɔn cɛ jamana ɲɛma kɔrɔ ka fa a n'a ka jɛkulu ko FCC ka taa se jamana ɲɛma kura Félix Tshisekedi ka fa ma n'o ka jɛkulu bɛ wele ko CASH u sera ka ɲɔgɔn faamu. Ministriso fanba tora jamana ɲɛma kɔrɔ ka fa bolo n'o ye Joseph Kabila ye mara cɛmabɔli b'a ka bolo kan adamadenya nasira ɲɔgɔn dɛmɛ b'a ka bolo kan o tɛmɛnen kɔfɛ jamana ɲɛmakɔrɔ Joseph Kabila kiiriko minisiriso bilara a ka bolo kan surasiya minisiriso fɛnɛ o bilara a ka bolo kan jamana ɲɛmakɔrɔ Félix Tshisekedi ale y'i wasa don jamana kɔnɔna koɲɛw ɲɛnabɔli minisiriso la ani minisiriso min ɲɛsinnen don Congo jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma. Sudan jamana ɲɛmakɔrɔ Omar El Bashir sibiri uti kalo tile 24 a bɔra ka jɔ kiiri ɲɛmaw ɲɛkɔrɔ kiiri bulon kɔnɔ ka sabu kɛ sigasigana bɛ a kun ka kabini a jakoya jiginna ka bɔ fanga na ka sabu kɛ a ye dɔ fara buru sɔngɔ kan avril kalo tɛmɛnen a minɛnen ka datugu dondara kɛ a ka so dɔ kɔnɔ Fabala Khartoum ka bɔ nafolomugu baden dasilen ka ye a wari in ka ca kosɛbɛ dolari wari euro a bɛɛ ɲaminen don ɲɔgɔn na wari ninnu sɔrɔla cogo bɛɛ o ɲininkali tɔmi de bɛɛ a ka kiiriw dayɛlɛlen a yɛrɛ kun kɛn kun bɛ k'i yɛrɛ naamu ladala fini jɛma dɔ la arabu jamana do kiiribulon kɔnɔ olu fɛ kasoladen bi bila sansara min kɔnɔ a kun b'o kɔnɔ nka dakuru ɲɛ kelen a m'o kɛ kɛnɛ kan ye sɛgɛsɛgɛlikɛla sabaw minnu dara don a ka so kɔnɔ ka bɔ nafolomugu dasilen ninnu kan olu maa fila ye kuma ta kɛnɛ kan ye ka kuma kiiribulon kɔnɔ wariw minnu yera a ka so euro wari miliyɔn 80 bɛ o la a yɛrɛ jɔngwala jɔra la k'a fɔ saudiya jamana kun y'o di a mɔ jɛbɔngolo k'a la kiiri bi taa kunjɛ kuma min a ka labasabaw y'a ɲini kiiri ɲɛmaw fɛ u ka fiɲɛbɔda di a mɔ hali n'a ma labila a ka taa ka denbaya la ni kiiri mago jɔra la kuma min na wele ka bila a mɔ n'a bɛ nafolo dɔ sara u k'a ma ko sous caution kiiri ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ u ye labasabaw ka kuma mɛn nka o ti kalo tile 31 u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kiiri bulon kɔnɔ ka jateminɛ kɛ a la n'o y'a sɔrɔla ani kɛli ka walikɛla ni kɛli man kan. Bi bamanankan kunnafoni bɛ kuncɛni farikolo ɲɛnajɛ ye ka sanga ni Mali dolanti jɛkulu u ka ɲɛmaya sigi sugantili baaraw bolodali ye an ka jamana kɔnɔna na min bolodalen bɛ juin uti kalo tile 29 san 2019 Bamakɔ yanni nɔ candidat min n'an b'a wele ko Mamutu Ture ni bɛɛ lajɛlen b'a fɔ a ma ko Bavier ale ɲininkara an ka ɲininkɛla Yusufu Kulubali fɛ an ka ɲamada ka fɔtaw fɛ.
kabiri an bɛ kɛ fédération président ye ni ala y'a d'an ma alamisa don dɔgɔkun 2 min bɛ da o kan o bɛn bolo a bɛ da cogoya min na ni maa min bɛna ka na o ɲɛmaaya sira ta an b'o bɛɛ lajɛlen k'o kɔnɔ anw ni aw yɛrɛ ɲɔgɔn fɛ an ka fɛn filanan an ka programme kɔnɔ o ye an ka administration ye administration kɔrɔ ye minnu bɛ baara kɛ fédération yɛrɛ kɔnɔ ni fédération mago tɛ bilen ka lettre janba sɛbɛn ka ci ka taa Kidal ka ci ka taa Kayi i b'i sigilen to yen nɔ na dɔrɔn i b'a sɛbɛn e bɛ k'a sɛbɛn Kidalikaw b'a dɔn ko sɛbɛn ye ka ci u ma donc bɛɛ lajɛlen ka kunnafoni sɔrɔ kunnafoni jɛlen ɲɔgɔn fɛ o ye an ka laɲini dɔ ye an ka laɲini fanba fana ye an ka direction technique aw bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ direction technique min b'an bolo a dagalen don Bamakɔ de an ko ni ala ye baara in kalifa an na ani dɔɔninkɛla dɔw fana bɛ sigi pour que direction technique ka bolofaraw sɔrɔ ka taa fo Kidal ni Tombouctou la donc n'a mago bɛ fɛn o fɛn la o mɔgɔw fana fo k'olu former ka dege o baara la an ka fɛnkɛ sabanan ye programme sabanan ye an ka compétition an b'a fɛ ka yɛlɛma belebele dɔ la o yɛlɛma belebele fɔlɔ an b'a fɔ min ma ko ligue professionnelle mais laɲini yɛrɛ base ba ye non seulement ka ligue professionnelle créer mais an b'a fɔ min ma ko ka régularité don an ka compétition na donc an ka laɲini ye ala k'an dɛmɛ an ka coupe d'Afrique ba in sɔrɔ o kɔrɔ tɛ ko denmisɛnninw ye coupe min ta k'an jɔlen don la dɛ an y'o minɛ ka dɔn kɛ Bamakɔ a kɛra aw bɛɛ ɲɛna programme laban ye jumɛn ye an ko ma ko ka dɛmɛ kɛ ka se an ka ligues ni an ka clubs ma bi ballontan tubabuw ko a bɔra tulon na tulonfɛn don mais a sɛbɛko ka bon n'a a tulomayɔrɔ ye bi n'i ye nin baara in bɛɛ lajɛlen boloda fo wari de k'i bolo min bɛ se k'a to i bɛ nin kɛ maaw b'an ɲininka ko aw ye nin kumaba in bɛɛ fɔ aw bɛ nin wari in bɔ min an ko o fɛɛrɛ b'an kɔnɔ a caman maaw b'an ka tɔn in kɔnɔ an nɔfɛ an n'u ye nin baara in boloda kabiri san 3 hakɛ minnu yɛrɛ ye jamana yɛrɛ dɛmɛ ka wari sɔrɔ ka di jamana ma olu n'a mɛ ɲɔgɔn bolo ali bi fɛn min ye fédération malienne de football yɛrɛmankutu baaraw ye Sala Babi ale fana ye cɛbɔ ye ale fana ye a ka laseliw kɛ programme ba min b'a bolo an ka ɲɛmada ale fana ka fɔtaw fɛ ne bɛ jɛkulu min na nin y'an san caman ye miiriya dɔw b'an na balontan taɲɛ kama o miiriya in a sira jɛlen don a faamuyalen don o taabolo ninnu o b'an bolo fo sigiyɔrɔma 8 o fɔlɔ ye min ye an ko ko sariya sɛbɛn minnu bɛ balontan kunna fo ka dilan ka sɛgɛsɛgɛ k'a ɲa filanan ye min ye tɔn fana tɛ taa dilanni kɔ ɲɛ b'a la an ka ntolanci tɔn ninnu an ka club n'an ka association ni balontan kɔnɔ c'est vrai tigiw b'u la u bɛ ka sira sɔrɔ mais u tɛ taa ɲɛ parce que n'i bɛ fɛ i ye ka tɔn dilan a ka se ka taa ɲɛ a ka sankɔrɔta f'i ka a dilan siraw de bila ka mɔgɔw de bila mun b'a dɔn mun bɛ se k'i dɛmɛ a baara la n'olu bɛɛ dilanna n ye fɛn 2 min fɔ la an bɛ na fɛn kɔnɔ fɛn minnu bɛ diɲɛ fan bɛɛ n'a wajibiyalen b'an kan bi an k'a kɛ n'o ye football professionnel ye o baara an bɛ sigi dɔrɔn n'Ala sɔnna an bɛ fɔlɔ n'o ye o tɛmɛnen kɔfɛ bolofara dɔ bɛ fédération kɔnɔ n'u b'a fɔ ma ko direction technique ale de an bɛ na a sankɔrɔta k'a jɛnsɛn ka fanga don a la pour que kodɔn u ni ko ɲɛɲini u ni dilanni bɛ se ka nɔ balontan kɔnɔ nin baara in bolo la o mɔgɔw de b'o kɛ o cɛw de b'o kɛ musow de b'o kɛ mun b'a kodɔn a kanu bɛ minnu na minnu b'a ɲɛdɔn o ye ne ni jɛɲɔgɔn ye n'an tɛmɛn'o kan an bɛna nafolo ɲini na n y'a fɔ n ka kuma la n ko tɔn ninnu jagoda de don jago bolo fɔlɔda de don fɛn de bɛ ɲini a la tɔnɔ de bɛ ɲini a la i bɛ tɔnɔ ɲini fɛn fɛn na i bɛ nafolo don a la n'i ye nafolo don a la i bɛ nafolo kɔ ɲini n'an tɛmɛn'o kan an ko ka balontan terrain n'i y'a jateminɛ terrain fɛn fɛn bɛ Mali la ni an bɛ taa balontan kan ni championnat ni compétition baw bɛ taa kan a bɛɛ ye jamana de ta ye an b'a ɲini ka dɔ fara o terrain ka Mali la a ka jɛnsɛn pour que vraiment ɲɛnajɛ yɔrɔ bɛ caya ɲɛnajɛ
denw bɛ se ka k'a kɔnɔ cogo min n'o ye balontannaw ye nin baara in bɛɛ bɛ kuncɛ ni min ye an ka bolo an ka fɛn 7 min y'o f'i ye o bɛ n'o bɛɛ kɛra sira kan n b'a dɔn n'Ala sɔnna an b'a k'a sira kan parce que an y'a yira déjà an bɛ tɔn minnu kɔnɔ an ye baara minnu kɛ ni y'an fɛn fɛn ye an b'an ka ligue minnu na an b'an ka club minnu na an y'a nɔ bila olu cɛ kelen o kelen nɔ bilali ni olu fara ɲɔgɔn kan u bɛ nɔba bɔ dɛ o nɔba n'o dun bɔra o bɛ na ni mun ye o bɛ na ni bɛn ni karama ye o ni ɲɔgɔn kanu ɲɔgɔn bonya o ni taɲɛ an bɛ laban k'o de kɛ vraiment balontan kɔnɔ. Voilà, o fana bɛ dansiri bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na min na bɛnna kunnafoni di so ɲɛmaaya so fɛ ka kɛɲɛ ni kuma in ye ka lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadali fɛ laseli wɛrɛ aw ni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kɔnɔ aw k'an bɛn.